les Rois De Segou, Segou masakɛw. Namu. Namu. Segou masakɛw n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ko Segou masakɛw mun ye a diya ne yɛrɛ ye fɔlɔ ka da kan hakilina bɔra mɔgɔ min na mɔgɔ min y'a hakilina sɔrɔ k'a fɔ ko i b'a an ka kokɔrɔw ta ko k'o yira diɲɛ na k'an ka tabiyaw ta ko k'o yira diɲɛ na o ye baaraba ye ka da kan n'i y'a ye nazaraw sera an na nazaraw y'u ka kokɔrɔw barika d'u ka kokɔrɔw de la nazara ye fanga d'u ka kokɔrɔw de la u ka masakɛkɔrɔw u y'olu yira anw na u y'u ka jamana maracogo a n'a maracogo a sigicogo u y'olu bɛɛ de kɛ ja ye k'olu yira anw na n'i ye u ɲininka u b'a f'i ye ko ko fosi dilannen tun tɛ anw fɛ yan fosi labɛnnen tun tɛ anw fɛ yan. Funɛtigi ni funɛnta man kan. Jara. Mɔgɔ min ye nin hakilina sɔrɔ k'a fɔ ko masaw tun bɛ an fɛ yan minnu tun ka fanga labɛnnen bɛ minnu tun ka fanga sigilen bɛ hali ka ɲa nazaraw ta kan o wagatiw la o ye Segou masaw ye n'i ye jateminɛ kɛ a caman b'an fɛ o n'i ye jateminɛ kɛ n'i ye Sunjata ninnu ta n'i ye Babemba ninnu ta n'i y'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ Kumi Jose ninnu n'i y'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko an tun fɛ yan nɔ an ka jamanaw tun labɛnnen don an ka jamanaw tun sigilen don i n'a fɔ u bɛ ka mara dilan cogo min na an bɛ don min na i ko bi mara tun dilannen bɛ o cogow la an fana fɛ yan nɔ fɔ tuma dɔ la an ta yɛrɛ tun ka ɲi n'olu ta ye ka d'a kan o y'a sɔrɔ olu bɛ ɲɔgɔn faga la yen nɔ an tun bɛ an ka kɛlɛbolow dilan an bɛ an ka sifinsow dilan an b'a an ka sijɛsow dilan an b'an ka mɔgɔkɔrɔbasow dilan an b'an ka fɛnw bɛɛ lajɛlen labɛn k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye a ma kɛ ni fosi ye bɛn ani kelenya o tun sinsinnen bɛ an ka jamanaw kɔnɔ an ka marabolow kɔnɔ. Bamananya danbe ye tilelenya ani hɔrɔnya de ye an kana olu lagosi abada ka tugu nkalon kɔ. Tiɲɛ don Bitɔn ka kala tara siɲɛ 3. Bitɔn i bɛ kan ka ɲɛmaa ye. A ye danaya dan kan m'aw fo nka n'i y'a mɛn ɲɛmaa mɔgɔ de b'i kɔ aw bɛɛ lajɛlen k'an dɛmɛ. Bitɔn a dɔn ko fangatigiya ye dakan ye ni Ala y'a di maa min ma i ka kan k'a minɛ ni barika ye i bonyani kɛla wajibi ye Segu bɛɛ ma. Ye baara in kɛli diya ne yɛrɛ kun ye ka da kan i ni mɔgɔ min bɛ baara la min ye baaratigi ye ni o bɛ i bonya i ka baara kɔnɔ i bɛ lafiya ka da kan jadilan ye fɛn min ye a ka gɛlɛn jadilana de b'a f'i ye n b'a fɛ ka nin de dilan n b'a fɛ ka nin de kɛ e min kan k'o baara kɛ ni a ye yamaruya d'i ma k'a fɔ i y'a faamu cogo min na e k'a kɛ ten n k'a lajɛ dɛ ni o ni ne hakilina bɛ taa kelen na n'o n'ale hakilina ye kelen ta dɔrɔn baara nɔgɔyara o ye baara in kɛli o y'a diya ne ye wa n'an sera kɛnɛ yɛrɛ kan baara kɛli yɛrɛ la bonya ani karama min bɛ da i kan tiɲɛ yɛrɛ la o bɛ mɔgɔ wasa. An k'an jɔ yan an bɛ taa n'an sɛgɛnna fiɲɛ bɔra.